Kamana, Karamogo nana bi kolon ni tanfo foi mado a kolon wono ka bo mo ma dele ka bi a kolon wono ka bo me kuma mina Karamogo bi na kolon wono Allah Taala ko Jibrila ma ne temi kerengerenga kira ko be na be na ngajine bo kolon wono abina kolon wono ni tora kolon wono dine ti bo kolon wono Allah Jibrila bla ka ka bo asay bi Usman Madana Haidara ko ma la bo kolon wono na ala yere bolo do bolo munu be ka labo ta Jibrila ko Jibrila jigina ni Jibrila jigina kolon na ma siri ate yelemble billahi ni Jibrila nana amba siri ka to ate bonne kuna na ko pata kan galontkela de kalabanti de nantan kolonte nunu ala duku suru antere ene bonne sonte bonte ni ya fo adamaden sogo to dusuna au naji kumbe kuna parce que galontika dai ka galonda alala adamaden sogo to dusuna au naji kumbe kuna fitri wale ya dai ka galonda Muhammadu la ya fo mewa ha jagele ya mugu au mode dusuna mo ko be se ka galontika to di Qur'an kono ka fride ma fo ngomo fawina abna ka be pata kan fo sitan den turu yiri dugu fere ko awtene do ngone de kana balabay nye dugu lankari Karamogo dasiri aba waklisi Jibrila ko Jibrila jigina kolongo ne bo mo fo ka be ne ga page fermé Jibrila ma jigi kolongo ko Jibrila wa et puis a pata kanu ima fama c'est-à-dire na fa ba mana candidat là Jibrila ma jigi ni Jibrila be jigi ngana pourquoi mata Jibrila bla kata jigi kata Gabon kesi fa warla eni ala che dembika kashi na folo no fe internet mine a mine wa sa be malabo abena yo famewa ala colonie amena no fna internet e dondolaw ala be na ala colonie ya famewa e zamzam ji bora billahi Jibrila jigina ya famewa blabil falaki kolon kono Jibrila majiga jigina blabil falaki kolon kono Jibrila majigi mali kolon do kono zamzam ji ma bo mali yoroshia be bloku zamzam jima bo ya famia wa mais alisao ni dia labai now ni internet clé now ni Karamogo na onsigi ko lu bo pata kan clé ne fo awnyana ko lu bo mana kan clé fo awnyana ko lu bo bloku clé ne fo awnyana mais c'est-à-dire ne rete dugula quoi parce que Aïdara yera ko folo ko ambe 41e siècle de là alors qu'ambe 21e siècle de là ale be 41e siècle de là ano yere ke planète cligné ano o extraterrestre parce que tellement go tigera malidona ka kla ka tige dien kono ka ta ko ale ko ambe 41e siècle là est-ce que mo ka kuma ni tigi fa sa teni ma kala te to isawa 41e siècle à 21e siècle là on a 20 siècles de différence au débat ni Aïdara be yorom na sandam na folo ça dit ça ala kacha samba durumu me on a avec vie en 21e siècle là le 40e siècle là on a 20 siècles de différents 20 siècles ça bat fla au début on est allé ah ça non ça bat keme au début on a avec vie donc en termes de sugu 40e siècle Kambola hein. Toi ou américain ou 29 na, ou 29 na, français ou 29 na, anglais ou là, et be 41e siècle là. O de kama 41e siècle mo o de kama Jibrila be jigi ka o labo kolongo. Jibrila ko Jibrila jigina ni Jibrila jigina kolongo na ma siri ate yelemble. Mu fana tale no amsardina ko zamzam ji. Abe zamzam ji ta. Ala kana to agata urubne la jimi ni be zamzam jini ni maseka tamagata l'eau minérable ça au contrôler no ikomi OK mo mu fa yena oyo de ah zamzam ji avec a bon al saoudi kata kashi Gabon war no fe ko Gabon trésor avec global la mana kante ni ma dinima ni ma alisisre bloku tekede OK voilà donc ni ko ni page vidéo follow awo famia wa kana balaba doni baga dasiri kana balaba muri dasiri kana balaba Karamogo langulu dasiri kana balaba korote tiki dasiri kana balaba soma u dasiri lan kana balaba doma u dasiri lan kne de kana balabai ne de kaka kana balabai général balaba Jobala fitini dans ses dents tokoman Jobala koroba dans ses dents kumade one love à vous tous ja Rastafari choqué pour éduquer kaula kari walasa akaw yere la damu kana balaba abonnez-vous kana balaba page kono ani soma Jobala sanuko yo fana ani Jobala sanuko bamana waliju
jo bala sanugo bamanan wali jo aba albone o page kono ani kana balaba page ne de kuno